Juma September kalo tile naani sanba filani mugan aw minnu sɔgɔlen bana an ka folibaw ye fo aw sigiyɔrɔ jamana sigikafɔba furancɛla fanga taabolo kan hakilila minnu sɔrɔla olu bɛna jira jama la sini sibiri ni aw ka kunnafonidi kɛnɛ sigilen. Mali sigikafɔba bɔra a dɔgɔkɔrɔ k'a bila September kalo tile 10 ka se 12 ma san 2020 Bamako lajɛsoba la n'a bɛ wele ko CICB. Sɔrdasi jɛkulu kumalasela Colonel Major Ismaël Ouagaye ni kunnafoni lase kunu wula fɛ kunnafonidi lajɛ dɔ senfɛ. Ka kɔn o don dalen ɲɛ sini sibiri September kalo tile 5 hakilila minnu sɔrɔla Bamako ni marayɔrɔ tɔw sigikafɔw la olu bɛna dajira jamana k'u fɛsɛfɛsɛ ka bɛn u kan. Sigikafɔbakura bɛna a sinsin o jaabi sɛnsɛnninw kan furancɛla fanga taaboloko la. Fɛn min ye o sigikafɔba in ye ciden bɛna bɔ marayɔrɔ bɛɛ la Mali kɔnɔ ani jamana kɔkan. Lajɛ ɲɛmɔgɔya bɛ Colonel Assimi Goïta bolo n'o ye CNSP ɲɛmɔgɔba ye. Jamana faamakuraw hakilila ye ka dabali ɲuman tigɛ min b'a to baara ka sabati jamanaden bɛɛ bolo. Jamana fangabulon ka se ka genge bɔlɔnkolo gɛlɛnw na. Ibrahim Boubacar Keïta kelen ka kɔ ka walan sɛmɛ ka bɔ jamanakuntigiya la. O de kosɔn CNSP ye politikitɔnw, jɛkulu minnu tɛ politikitɔnw ye ani jamana maba caman kumaɲɔgɔnya ka kɔn sini sibiri ɲɛ. An b'aw ladɔnniya ko jɛkulu M5 RFP de ye wulikajɔw daminɛ jamanakuntigi kɔrɔ kɔ ko jamana maracogo man ɲi k'a ka walansɛmɛ yɛlɛma ɲuman ka se ka don jamana maracogo la. O siratigɛ la a ɲuman ye u ka laɲini fɔlɔ sabatilen kɔ u k'u sen don sigikafɔ nata in kɔla kosɛbɛ jamanaden bɛɛ ka kunnawolo kama. Mauritanie kɔkanko minisiri nana Mali faamakuraw kumaɲɔgɔnya. Faso tɔgɔlajɛkulu ka ɲɛsi sabati ma n'a tubabukan daɲɛsuru ye CNSP ye. O ɲɛmɔgɔba Colonel Assimi Goïta ye Mauritanie kɔkanko minisiri na nɔfɛ jama bisimila. Sɔrdasi jɛkulu mɔgɔ caman tun b'a kɛnɛ kan i n'a fɔ kumalasela Colonel Major Ismaël Ouagaye ani ɲɛmɔgɔba dankan filanan Colonel Sadio Kamara. Kɔkanko minisiriso secrétaire général Boubacar Gouro Dial fana tun b'a kɛnɛ kan. Ɲɔgɔn ye nin kuncɛlen Mauritanie kɔkanko minisiri y'a jira kunnafonidilaw la k'u ka jamanakuntigi Mohamed Ould Ghazouani y'a ci ka na Mali faamaw kuraw sɛgɛrɛ ni kuma fila ye. A fɔlɔ ye sigiɲɔgɔnya jamana fila ninnu k'u bolo di ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔ. A filanan k'a dɔn an bɛ waati min na k'o bɛ cogo min na. Ismaël Ould Cheikh Mohamed ka fɔ la ko mana Mali sɔrɔ a bi i n'a fɔ o ye Mauritanie fana sɔrɔ. Ka da o sigiɲɔgɔnya kan ɲɔgɔn sirabɔ ye wajibi ye an ni ɲɔgɔn cɛ. Ka ɲɔgɔn fɛkow dɔn o dɔrɔn tɛ jamana fila in donnen bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ. N'i sera Mauritanie woroduguyan fan fɛ a bɛ i n'a fɔ i sera Mali kɔnɔ. N'i sera Mali fana kɛɲɛkan yan fan fɛ a bɛ i n'a fɔ i bɛ Mauritanie kɔnɔ. O la adamadenyaw ni politikiko gɛlɛya min filɛ Mali kɔnɔ Mauritanie y'a ɲini ka na o kunnafoni dɔn a sun kɔrɔ. Nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na. Nin baara na bɛnna an Mapu ni ANCD ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔ. Aw k'an bɛn waati wɛrɛ ni kɛnɛ in kan.